bɛ yan Yamoussoukro ka di dɛ. Cɛ a ye na so a ye na Yamoussoukro, Yamoussoukro ka di. Maintenant bon bɛ ici. Bon, an ka Yamoussoukro yan Togola TV, a y'a partager, a y'a tapoter, vraiment vraiment fane ko a y'a partager. A tɔgɔ ko voilà, an bɛ ni karamɔgɔ ye yan quoi. Ka cɛkɔrɔba to an bolo an tɛ siran quoi. Ninnu de b'an ci ka taa janɲɛw la quoi. Donc o to an tɛ siga. Ni foli ka kan. O cɛ. Ba. Ne ye kanu ye. Togola TV i dan sɔgɔ ni ko. Ne buran fana ye o ma se fɔli caman ma bilen farafinna farajɛ la. An bɛ Ala fo nin yɔrɔ rɔ k'a kira fo k'an fa fo k'an ba fo k'an karamɔgɔ fo k'o ɲuman lɔ. An ye Ala deli salon k'Ala ka ɲinan san yɛlɛma yira an kɛnɛ la, Ala fana sɔnna k'a yira an kɛnɛma na. Donc an kɔsegila ka bonyamasegin kɛ Ala ye k'a k'a kira ye k'a kɛ jinɛw ye. Jinɛko tɛ marasarɔ ko ye, jinɛ bɛ mɔgɔ dɛmɛ i ŋaninkɛ le ma. Diɲɛ ko ko i ŋaniya de bɛ baara kɛ. Hali bi an k'an janto waleɲumanlɔn na. Depuis mercredi janjow b'i sen na. Mais kɛnɛ sigili daminɛ la kunun ni an bɔtɔ ye kɔ kɔnɔ ji jala kosɛbɛ. Donc an bɔtɔ ye ka na Ala ye jinɛ barika o fana ye ɲama yira saraka ye, o fana y'a se d'a ma an y'a sa. Donc a k'a kɛcogo rɔ nin waati la an bɔtɔ de kɔ kɔnɔ. Donc an bɛ Ala fo ka barika da. Se tɛ mɔgɔ si ye, se tigi ye Ala de ye. Togola TV k'i yɛrɛ fo ka se ka fo i fo halisa i bɛ baara min na i cɛsiri a la. Somaw ni donsow ni dɔnnilaw kɔ yɛrɛ man nɔgɔ. Dɔ fara i ka muɲu kan, dɔ fara i ka sabali kan. Walayi kuma bɛɛ n'a fɔlen don. Togola TV muɲuna a sabalila. Wa a tɛ mɔgɔ min na mɔgɔ kama, i bɛ dɔ fara o kan. N'i ko i bɛ kɛ jamatigi ye, i tɛ nin kɛ nin si lamɛnbaga ye. Donc dɔ fara i la courage kan. Ala ni karamɔgɔ barika an bɛ ɲɔgɔn bolo. N denkɛ don Amara Kɔnɛ ka bɔ Maranama. Donc Ala sago sago. Fo n k'o daɲɛ fila foli kɛ kanubagaw la. Sanyɛlɛma nin ma sigi anw kelen tɔgɔ la. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'an kanu, saraka o saraka bɔla an y'a bɛɛ kɛla tɔgɔ di. An bɛɛ jɛmako don. Mais ni fana ko i t'an kanu, an m'a fɔ i ka k'an fɛ jagoya la dɛ. Mais an ta tɛ kɛ de. Aa o ye ko wɛrɛ ye dɛ. Ni mɔgɔ min ko k'i ka su tɛ ko, i fana b'a Ala deli k'a ka dugu kana gwɛ. Mɔgɔ min ko k'i kana to sɔrɔ ka dun, i bɛ Ala deli a fana kana bo kɛ. An tɛ ban a la mɔgɔ ma. E yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ dɔ ye. Sisan o ma kɛ filimeli ko de, mais ko dɔ kɛlen e yɛrɛ ɲɛna. A fɔ jugu ye o, k'a ye sabari, an tɛ mɔgɔ kɔ. An y'an dakan de kɔ ani Ala ni kira. An ye fara dabali juguya la. Ala ma mɔgɔ min ta dabali jugu ye k'a sata ye, kana dabali k'a kama, i b'a lanɔgɔ. Donc k'u ka sabali. N'o tɛ k'o ye aller retour de ye. Donc mais an tɛ Ala delila mɔgɔ makosa la. An bɛ Ala deli mɔgɔ makoɲa de la. Ka ngɔnifɔlaw fo. San ma ban dɛ. Mɔgɔw bɛna tila k'aw yɛrɛ lafiɲɛ sisan. Ɲɛnafɔli bɛ sigi fɔ sini sɔgɔma sa. I y'a faamu? Donc sini su o ye ko kunjɛ su ye ka dugu ye mercredi la. N'Ala ni kira sɔnna ani cɛkɔrɔbaw barika. N karamɔgɔ yɛrɛ ka sira fɛ, Bazo Siribe ka sira fɛ, hakɛto bɛ na, sɔlila Mamudu. Foyi fɔ ni tubabu tɛ. An karamɔgɔ ye bana kuma datugu fɔ la. An n'olu tun bɛ a ɲagami, olu b'a ɲabɔ. Nka olu kuma min fɔ, n'an bɛ min fɔ, o tɛ dɔwɛrɛ ye ni dubabu tɛ. Ala ka san diya an bɛɛ la. A kɔ hɛrɛ Ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma. A kɔ bilisi Ala k'an bɛɛ tanga ka bɔ a ma. A kɔ kunkɔrɔta Ala k'a d'an bɛɛ ma. Ala ka barika don an sɛko. Ala k'an sankɔrɔta. Ala kana an lebu dunuya, Ala kana an lebu lahara. Sani caman b'a la fɛ, Ala k'a caman bila an si kɔnɔ. Kɛnɛya ɲuman ani lafiya ko ɲuman ye. An bɛ min la karamɔgɔ ye t'a kan, o de bɛ foli nin ye. Kɛfɛ b'a la, Ala k'a diya an bɛɛ la. Ni ko i dansogo. Togola TV an bɛ yɛrɛ fo k'i fo k'i barika la ka duwawu d'u ye hali bi sa e nan'u borila yɔrɔ caman na ka taa Buwake Mankajan fo kana koroko bɛɛ kɛ fo kana se yan tuguni Yamusokoro. Ala k'i sɔn burufin na, Ala k'i sɔn burufin na k'a sɔrɔ ɲinan san wɛrɛ bɛ taa sɔrɔ e bɛ burufin kɔnɔ ka na yan i yɛrɛ tɔgɔla burufin kɔnɔ n'an y'i wele dɔrɔn ko carburant sɔngɔ d'i ma dɔrɔn i b'an mangbɛ parce que yaba i bɛ baara na a ma nɔgɔ a ma nɔgɔ dɛ a yɛrɛ ka jugu ni RTI baara ye parce que mɔbili b'olu bolo salaire b'olu bolo mission wari bɛ di olu fana ma hôtel ɲumanw b'o bɛ silaw kɔnɔ Ala ka nin bɛɛ nɔgɔya ye dɛ Ala ka tɛmɛ don dɔ RTI yɛrɛ kan ala a ni ko ye dan sɔrɔ k'an y'a san ja la san wɛrɛ ta ka ɲɔgɔnmɛ kɛ saba san wɛrɛ ta ka ɲɔgɔnmɛ kɛ saba ka dɔ faga yan ka taa dɔ faga jida la don kelen ka taa san bɛ daminɛ don min na k'a fagala fo k'a kɛ tile saba ɲɔgɔnmɛ faga ka misiw bɛɛ bila a ɲɛ ka sagaw bɛɛ bila a ɲɛ Ala k'o kɛ dɛ an ye n'a sɔrɔ ko V8 yɛrɛ bɛ karamɔgɔ bolo yan kalandenw bɛ don min kɔnɔ karamɔgɔ bɛ don min kɔnɔ an ta ye duwawu ye fa ye san ja la an ye min ye jida la ka na min ye yan san ja la fo an ye duwawu le don o fana bɛ k'an ye a ye ni ko a ye dan sɔrɔ. An bɛ foli ani tanuni kɛ farafinna ani farajɛla ani arabu la an bɛ foli di somɔgɔw ani jinɛtigiw ni moriw ma fɛn o fɛn de ko kɔrɔlen an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma anw bɛ ɲɔgɔn kunbɛ la Yamusokoro dugukolo sanfɛ n'o ye karamɔgɔ Amara Kone ka sayɛlɛma ye alhamdulila an bɛ dugawu kɛ san kɔ hɛrɛ Ala k'a d'an ma a kɔ si Ala k'a d'an ma a kɔ kɛnɛya Ala k'a d'an ma a kɔnɔ daraja Ala k'a d'an ma a kɔ bonya Ala k'a d'an ma a kɔ si n'a kɛnɛ Ala k'a d'an ma magotigi fɛn o fɛn nana min ta b'i kɔnɔ min ta b'i dusukun na min ta b'i da la ka yɛlɛ Ala k'a bɛɛ lajɛlen mago dilan Ala k'o kɛ sukɔrɔ ye bonya kama Ala k'o kɛ karamɔgɔ ye bonya kama Ala k'o kɛ an masa ye bonya kama an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ donsow ye donso soma jinɛtigi anw de ye fa kelen ba kelen anw de ye fa kelen ba kelen an ka ɲɔgɔn minɛ dɛ dɔnnibagaw an ka ɲɔgɔn minɛ an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ gɔnifɔlaw aw minnu an ɲɛnajɛmɔgɔ ye a ye ɲɔgɔn minɛ a ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'o kɛra mɔgɔ tɛ s'an na dɛ bamananw ka kuma don ni koko pɛrɛla basa bɛ don a wo fɛ Ala k'an kisi ka bɔ sigiɲɔgɔn jugu ni yebaga jugu ni fɔbaga jugu tɔɔrɔ ma Ala ka san wɛrɛ san yɛrɛma yira an na ɲinan fangaw sera ka min kɛ Ala ka san wɛrɛ taw tɛmɛ o ɲɔgɔnna caman caman kan Ala k'a yira an na si la k'a yira an na kɛnɛya la a balimakɛ n'aw denkɛ don Gosatigi Solo mankan don ka bɔ Yamusokoro dugukolo sanfɛ Mɔrɔkaw ka solo aw dansɔgɔ ani ko.